Bien joué kalo kileta aleni fly anga fulibe aw bela jele kabini aw sigarola aw bisimilayi anga don kibaru keneka bi kibara mu mambulo ka do kulo ka do ore ga fo kunu seben bora seben konna la ira ka fo ko finitigi binani aleni kono tom na anga jamana ka ko ulu yere koni jatele no ina fo mercenaire aywa kibara mu sirama o konya la ulu yere na ka fo kunu joué kalo kileta ani kelen konna la nega kanya mugan konna la gouvernement koni seben bo seben konna la ya ira ka fo ko kamini kuna jini an fe no ngunu kan do kon fora ka ira ka fo ko Côte d'Ivoire jamana ka ko ulu ka finitigi binani aleni kono to kon nana an fe no aywa o kuma ngun kono la kunu gouvernement kon seben bo ko sega sega lu chama kon tengune ni mo ko fele nuna ka adona ka ira ka fo ko ulu kon ye mercenaire yo aywa ko ni ma ko fele nunu konina ko seben jonjo ne kon tu ubulu wa ko sariya ya la tege to gam na ulu kan na malla ko u ye sariya kon soso seben foyi tu bulu ka ira ka fo ko fini tugudo wa ko u wolenete malla aywa o yogum na mi e gouvernement ka seben kono la u ya ira ka fo ko ni ma ko fele nu wera kon beta ma binani aleni kono ton kon bonjongo konna ko ul bela jele mina bla kasula wa ko uni kirim ngadka ko obna dawka aywa ami wakati mina ko bi ni ma ko fele nu kon be kiri bolo ma ko nga buluka wa mi ele gouvernement kon ye u ye ni communiquer ke janu ga communiquer nche ministre mo ko ya ila ka foko enite ulu ko niga mwawe ko umana ulu ko niga chila wa mi ele Côte d'Ivoire jamana e ame wakati mna ko bi ulu ko ni ma kuma ke akola folo aywa noe u ko ni kumaraka ni bora la anu do kuluka anga kibara na tawla aywa o te mele ga be kibara wala mambulo ka do kuluka o ka fo ministre mo ka ma kele hon be no ko ale era ko ni fatura anga jamana kono aywa kibara mun sera mo ko nyala ula ila na ga fo ko ministre mo ka bolo fara do be an fe no no ulu wala chama be Senegal finituwe wa ko o finitigi nuna kunu mi e jouer kalo kileta ani kelen honna ko ma kelen hon bala o kon fatura wa ma chama kon be no ko ulu kon jogina aywa ko ni ma ko fole nun kon ga jogini ma so de wala ko o so la sala baka kasrale kon sababu yala ko eni kera siware ayera ni fiku kon ni nyogon chela ko eni ma ko fole nun kon ye sala baka kasrake aywa ko o kasran kon la ayda ka fo ko ma kelen hon be no ko ale fatura ni ale re Senegali jamana mudeni aywa mi re ma tan ko ni bonyo ko ulu kon jogina aywa ko ma fa be no nu ulu kon jogina ku bela jele ko ni fura kala ami wakati mina ko bi aywa o temene ga be kibara wala mamru ga dokulo ga o de ka fo burem ayda ga fo ko arajo baragala do era ko ni kumbe no ko ale kun minene do ba maka tufe ga ko ale ko ni bilala aywa kibara musa mo kunyala wula ida na ga fo ko burem mi e jeun kalo kile duru kono nay ko ma do kon kumbe ni ale era to ko uzefa ko ale era kun minene do ba maka tu kon bulu nga ngambe wakati mina ko bi ko ni do ko fole na ko ale kon bilala aywa ale bilale ko kuma chama kon makai akula wa ma kon tado kuma kam temana ani bambakati kon te aywa ni ma ko fole ko ale kun minena ko kamni février kalo kon temene ko no olisitante no obe kalo dulu kon bonyo ko kon bo aywa ko ni ma ko fole yere kon ye arajo barakela ye ko ale siglembe burem kon du kon la ami wakati mina ko bi ale kon segna kana aga dimba yala aywa kibara kunchela kibara wala mamru ka dakuluka ori ka fo fana sirala ko sira baka kasara do kon kera ni ma kelen kon be no ni ale kon fatura aywa kibara mun sama wula ila ka fo ko je ka lo kile shegi temeni anga jamana kono kerengere na fana ale ni buma kon nyogonche ko sira baka kasara do kon kera aywa ko oni sira baka kasara kon okumuna ila ka fo ma kelen kon be no ko ale kon fatura wa ma dama do fana kon be no ko ulu kon jogina aywa ni ko ni sira baka kasara yele masro do refe wode ka fo moto tigi ale ni mobili tigi do na kare nyogona ne o sababu yala ni ma kelen hon sara aywa ko mami hon be no ni ele kon jogina ko ferekera alula katani ulu ye kenya so konna ami wakati mina ko bi aywa ambali mawni ne kon kuyi anga bi dun kibaru ka do kuluka oni che ko kuluma jola akwa ambe do na nata